ala jaba maliko na maliko anga fuli be bela jele sito anga diaspora ama bela jele fumi assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh anga fuli ban kan ba be ana la jaba bela jele sito anga tumarangu ama bela jele fu atara la ni kama ala ka be sabati anga wuli ka jo fere opsi ko no la tumna ka du gon ba la ki kan fa don ba sebo sigo odeme chumna de ma ko ba kan chumna وبراكم كنا لانسرنا دمورو بادوما مي كيسكلين فريدوما مي محمد ماي اللي السلام عليكم وعليكم السلام سيف الله المسلول باش فوتنا اقرا فماير اقرا كليف لاي ولنا فندق الحمد لله ما امي الله جبغا بفو واتينا ملكونو اني ملكوكا سيف الله مي سكي امي اي مفو وبركاتا كتشسلا يا كوفو وبي نفادي نين كونو نوي Allah ni barka ni ga baraka yoko ajare alhamdulillah ma jare inshallah ma na moro kono ami mission kana ka faida kana wa fa mission do le ti yala faida ale men na fa ko fo kade kan na fa do di jemo ma siga mingu yere ko na fa so ko tushi bongo alhamdulillah sefula ana ma de ni ame ba fo ke bi jin ko ke ga kam fo ni kanuna ko be bi ni kanuna ibi relation soro ni kanuna na fulu bi nyego ni kanuna ibi nya takamu ina bisawati abi ya wadu duma shian keme fla ani muba ani fla ni bi mo soro ka sebe iba fatiki ka sebe shian keme fla ani muba ni fla nassa ka ken nashi a keme fla ni muba ni fla na ibo wawu nu kono bonya ka fa atiki ki ga laini do ni na fulu ani gerseke ani dawlay sefula ni ya sebe o chokola ka ibi ijija chokobela ibi suguru fitini ni ibo kala ibi koko fitini ni ibo kala ibi tokamu ibi wadudu fena wuji kemefla muka ani fla sefula ni mo maya tawka taka la je dogo kungelen don nay mu yala dawla la gerseke la porota la ati fali na la kaji famna inshallah ajara ma gura faida ndisa ni ka fo la jaba bela ni ka faida ki ni faida ki iba na faso so ba do don ba ni fo chenu kalu ni shido ama fo bela ni ka ke no mom na ka ala ha na apema ngana mbore yamna do babu chama kuma siri yere fendi alhamdulillah sifla نصلي على النبي المصطفى أمي صلي كما كمصطفى كم يجرك كم فين بيان بيجا كم فين لو مبرسي ما يبغى ولني نفوري نفهم بيقول لك كيرا كم بابا الله كيرا توما أنا كم بابا بيا كم باي ولي أنا سيجي نكنا نيجو كسري أكما تا يورو كتشاكوجو كسري تو هذا مدينة استيلا كم مقارنة بس كني سري نانيكا سيفلا Dieu fait un fait bimbe no ye ka hera soro sirai abe bi datu inye parce que siri fana na choko ka cha mum se ka haduma di la de kun kono ka soro ere tika yoro mu jate me ebi ka nyini dumu de ka boy ka de kun kono ni siri nana abi gersegal la no ni siri nana abi batu chien ni siri nana hali ka galabu soro ka wuli ka bu shidlana ibi dese ni siri nana Dieu mogo mogo be no kanga ibla ko do siraka ni hera sira do ina tigi ti se ka nyomo mogo mogo bi se ke de me ki ibla hera siraka ni siri na ina tigi ti nyomo sefla e da se kuma muma ale be ko muna fo fe bela jele asulu de ale ko gele a bela jele la seli de siri kuma dola yani ika fo ko hali bi girin na folo no fe ika nyi ni ka do mu mi ke re bali na folo so la ayo mumi ki bali iba soro siri do siri sibu dumendo mogo de yake wa ere de kala maka ya sima wa so itemena sira do fe o de siri zima o bien ere de tika fendo de jete o de nani siri ye ila aywa siri tabulo ka cha siri soro tuko ka cha ni siri do ye hadama de soro sefula abi ke mogo bi ke ba foko danga de ta soro siri bonya ko jugo siri sefla siri ka boko bay ningo kombe ni kuma fanga emission ni abi banka soro siri ko kuma maba ni siri hadama de soro
gersega gɛlɛya tɛ dɛ e yɛrɛ jigi bi tigɛ i yɛrɛ la ɲɛnamaya kɔnɔ i yɛrɛ bakun jigi bi tigɛ i yɛrɛ la parce que i bɛ diɲɛ ko min ta a ti ɲɛ i bolo ni siri y'i sɔrɔ hali i ka musoko bi gɛlɛya la hawla wala quwata se fila siri man ɲi ni siri ye hadamaden sɔrɔ a b'i ka fɛn bɛɛ jɔ complètement hali maa o maa bɛ yen n'a tigi kan ka ɲuman fɔ i ka ko kan n'a kuma sera a ɲɛni yɔrɔ ma a bɛɛ bɛ juguman fɔ ka kan ci siri man ɲi donc siri mun filɛ nin ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i b'a fɔ k'i bɛ gɛrɛsɛgɛ ko ɲɛɲini i kan k'a daminɛ siri yɛrɛ de la fɔlɔ ka siri tigɛ fɔlɔ parce que a tant que ɲagaɲaga bi ji ɲɛ ma ji tɛ se ka woyo bon siri ye ɲagaɲaga de ye n'a bɛ hadamaden ka mɔgɔya ɲɛ ma i ka mɔgɔya ji woyo tɛ se ka taa pour que i ka mɔgɔya ka dilan fo a ka sɛnsɛn ka ɲagaɲaga in bɛ salo ka bɔ a la pour que i bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ o de la mɔgɔ caman bɛ yen mɔri dɔw bɛ se ka baara kɛ ka d'u ma i bɛ se k'a fɔ mɔrikɛ ɲɛna k'a fɔ ko a bɛ ka baara min kɛ ka d'i ma mɔrikɛ ye baara min kɛ ka di yan vraiment baara dɔw ma minɛ mais k'a sɔrɔ mɔrikɛ ye baara min kɛ ala tɔgɔ ɲuman don wa a y'a kɛ k'a kɔnɔnajɛya mais fɛn mun bɛ yen mɔrikɛ kun kan k'a daminɛ mun na a b'o hakili sɔrɔ k'a daminɛ o la e fɛnɛ mun bɛ yen ni degun bɛ e kan e fɛnɛ ma hakili sɔrɔ k'a fɔ degun mun bɛ ne kan n'o ye siri ye an k'o de ɲɛɲini fɔlɔ ka taa sɔrɔ kuma dɔ la sefula siritigɛla yɛrɛ dili mɔgɔ dɔw ma o y'u ka nafoloko baara de ka siritigɛla dilan k'a di mɔgɔ ma siritigɛla mun bɛ yen ni siga fosi t'a la o y'a tigi ka nafolo baara de a ka ɲɛnamaya n'a sɔrɔ a finijɛ nɔgɔlen mun don o yɔrɔ bɛɛ omo bɛ k'a kan k'a nɔgɔ bɛɛ sɛnsɛn ka bɔ fini jukɔrɔ k'a jɛ pasi k'a bila mɔgɔya tilennen kan a b'a yɛrɛ sɔrɔ hali waati jan tɛ hali a yɛrɛ dalen kunu cogo ka bɔ sunɔgɔ la n'a tun bɛ sunɔgɔ la a dalen a bɛ kunu cogo min na a n'a yɛrɛ ni mɔgɔw cɛ relation a n'a ni mɔgɔw cɛ ɲɔgɔn kanu a n'a ni mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ bonya a b'a ye nin bɛɛ sabatira donc a bɛna dɔn sisan a jaja ne kun b'a ɲɛ de dɔn o de la mɔgɔ caman bɛ mɔriw ka fɛnw galoya ka sɔrɔ o tɛ ko ɲɛdɔn de b'a la kɛba b'a la ɲɛdɔnba b'a la ɲɛdɔn b'a la kɛba b'a la wa kɛcogo b'a la bon n'a ma k'a kɛcogo la k'a di a ɲɛdɔnba ma sefula e bɛ mɛn ka wari di wa e bɛ mɛn ka mɔriw lagosi k'a sɔrɔ i ni maa ma bɛn mun bɛ se k'i bɔ i ka degun kɔnɔ sefula bɛɛ tɛ se ka mɔgɔ bɔ degun kɔnɔ degunbaatɔ bɛ na a bɛ degun fɔ caman bɛ degunbaatɔ ye nka bɛɛ tɛ se ka degunbaatɔ bɔ degun kɔnɔ bɔcogo de b'a la ɲɛdɔn de b'a la wa ɲɛdɔnba b'a la wa kɛba b'a la wa dɔnba b'a la fɛnɛ n'ala ka jigin inshallah siri fan fɛ i kɛlen bɛ ka labɛn dɔ sabati a kama alhamdulillah sefula i ka nin kuma in diyara n ye kosɛbɛ parce que fɛn dɔ bɛ yen an yɛrɛ bɛ fɔlɔ k'a daminɛ o la mais pratiquement anw bɛ ka siritigɛlan de labɛn parce que anw ka siritigɛlan a mafɛn ka ca a labɛn ka ca sɛbɛnni ko b'o la yiri ko b'o la fɛn caman b'a ko kɔnɔ minnu kun b'a ko la an bɛ ka minnu sɛnsɛn k'o fara ɲɔgɔn kan pour que k'a kɛ ka hadamadenw dɛmɛ minnu bɛ mali kɔnɔ yan minnu bɛ mali kɔ kan diɲɛ fan o fan a kɛra mɔgɔ o mɔgɔ ye an bɛ se ka mun dɛmɛ k'i bɔ i ka degun kɔnɔ mɔgɔ tɛ se ka bɛɛ kɛ fɛn ye nka mɔgɔ bɛ se ka bɛɛ dusukun suma o ye mun ye mɔgɔ dɔ bɛ a gɛrɛsɛgɛ a bɛ gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ balo mais gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ a yɛrɛ ka yɛrɛbakun gɛrɛsɛgɛ bɛ lanɔgɔ hali yɛrɛ balo bɛ gɛlɛya don dɔw la n'a ye bɛta sɔrɔ sini ta ye kamanagan ye mais k'o tigi bɔ o degun kɔnɔ n m'a fɔ k'a kɛ nafolotigi yɛrɛ ye fɔlɔ dɛ k'a bila a yɛrɛ ka gɛrɛsɛgɛ position na 100% a yɛrɛ bɛ gɛrɛsɛgɛ ala y'a ni gɛrɛsɛgɛ mun da k'a bila o la 100% a b'o sɔrɔ ka ɲa kɛcogo b'o la o hali o yɛrɛ bɛ nɔgɔ dɔw ma o t'o sɔrɔ ka ɲɛ bilen o bɛ nɔgɔ kosɛbɛ n'u tɛmɛ siraw ye mais k'o tigi sɛgɛn a yɛrɛ ka gɛrɛsɛgɛ la 100% anw ka ni siritigɛla in b'a kɛ sefula ni o ye kelen ye mɔgɔ min bɛ yen i ka gɛrɛsɛgɛ yɛrɛ i yɛrɛ ka ala y'i da ni gɛrɛsɛgɛ mun ye o ye o de ye i y'a faamuya o ka bɔ yen an kana mɔgɔ min bɛ yen ni fɛntigi don mais a ka fɛnko lanɔgɔra k'a ka gɛrɛsɛgɛw lajɔ sefula n'i nana ne b'a fɔ kana nafoloko baara kɛ dɛ siritigɛla in ta ni sefula tile 30 ani tile 3 kɛ i ka siritigɛla in jateminɛ tile 30 ani tile 3 o jateminɛ sefula n'i ka ko ma segin a nɔ na ka juguya kɔrɔlen i kana fɔ ko mɔrikɛ ye mun fɔ ko tu kana f'i ma ko tu yɔrɔ bɛɛ tɛ nin fɔ ne maa min ta bilahi sefula a tɛ falen ni sefula an ka émission tɛmɛnen ni bi cɛ nin ye kabako de kɛ siritigɛla ni dɔ ye nin ta don o bi y'a tile 7 de ye hali sisan a tun bɛ ka ne wele ne k'a ma a ka jɔ fɔlɔ n bɛ baara la n'o tɛ a ko a yɛrɛ sigalen kun don n'u m'a bon de parce que a fari bɛɛ kun bilen bilen
wallahi se fila ni ta aya utiliser damina kechugo la wallahi akuno maka be fina kana farkulo dakenya no se fila ne kabako ma fem badi amena ni glanika de ba mbi boy rezo nga ba ko ka dondoni mais bi ala sona akala tige ka ban ka do se fila tege kono ka jira ka jasporo la ka don ka mi labe muna ji jugoro a do so la ka bla kenaka bi alhamdulillah fili bolo go abi utiliser chugo di siritigala mi utiliser ni koli de avec ko ba le dila mais tan akele mbala mbo fo rezo ka be ko don ne ka siritigala tike nege ma fen kono atike show nege ma kono atike tasa nege ma kono iba ke flame kono so ka ke mana kono mana show kono so ka ke mana tasa kono o de ata ngai ka ji ke ka ro do hala avec ko nyanga no atika ko nyanga kono ne ka siritigala tike nyanga kono parce que ala to ko gere gere de do mo shi kana ko yengen kono ni mo ko ya te kana ko yengen kono ibi se ka to mo ko dale na ka dugo no ni dugo yeni dobe mo ko dale ko fe bi bele nga doyi ikati ko ala so ni sanfela ba bolo ko de kada ere ko jugu no bi bolo ikati ko ala sanfe na so ra kadi fe ko ika ko ala sanfe de sanfela ti bolo hal ni bi briki dengele de so atta mo ko dale ko kana abla dugo ni ko ne ki so dora sanfe ki ko sirtikala nga don doni ya famia sefula wallahi ni ya koli damine ibi fenya na ala ka kabako la mu bi kabako ya kosebe atete mo ala ka je ajara inshallah ka fo be maliko na maliko ka kuma isiritiga lambo siritiga la ka siritiga piu atida siritiga le fera ma boli abin na fulo fera nati kle bisaba an kele kle bisaba sabo jatila kle bisaba kalo kle ani kle so kalo kle wi kle bisaba kile saba ma ko wa ke kile bisaba ni saba ni aga siri tigalanta ni ga siri ma tike piu be ga don na fulo kono na i ga na fulo do so ni dami no ma ge piu bi ga na daji to akuna korwale mi di ma bo galo mala wala ma fo jasporo maliko ga siri be mo mala isigale bi yere la isigale bi ga bi ga bela jile ga na siri tigalanta ama ni bela jile ga na ta siri ma ga siga bo ga mama digni i kuruma i kanita ni yata era te soro tire ama fo bela dila klala fo kle bisaban sababi bolo ni ma koye yana yore ya dene i garanti de kle bisaban sababi shima yano ma ja ngache na ta shima yana igo la kan kuma jara alhamdulillah ma da bi bota de mana ko abi bo ta fambe teto ala ka je inshallah afamna namoro la ay ka me i la bele ba de sawati felo ni ushuna misika fo kaba ko ushuna kadi ki dagala au ko fa yere ngam mi fo anu sefla alhamdulillah anga ushula ale de ni tetama aya dla ka ke ni boati kono pour que malien bela jele bi se ka do surala mu ye malien muti malien ibi jien fo fa mali kono mali koka ka aka kan be se ka ini ro surala jumna sefla ni ushula yi alhamdulillah ni ye jikitu la bay na la ka jien sefla ti faline noko fuita ba wallahi sefla noko tinina sabe ni ya ushula même la ilaha sefla relation kene wari yere toujours war ko kuma bi tulola fila war mu ko yara soroli tegela saba sefla ini mo ko kan ko war bi mamunu kuno ti fuy fi ni war ko kuma te nani sefla dawla duru sefla bonya woro sefla atokoy de chewni muso mani ye kenema ka giringa ki damana mo fi bi yelama mo nyeko wolo flangi da sefla ne ushulankele sefla ni ya na be bulo ne be kabo ko mundona ne bo de fe ne ya so e be kabo ko mundona bi duga ne tay ça veut dire ni ya ushu jendo de wa wa la hawla wala quwwata continue à faire donc parce que na le bi de fait na le iba le ushu kata le bi de fait kata e be kabo ko ya yemi ne mo le wa sefla e be ga jate mine a yemi de oro wa na kuma sefla odo oh no nen do era beta Daluma ma nya fi o do ai telephone o do ushulanja nta do nya fo ba cameraman ni na so do nya fa ni chen ka de alai
e wusulan di no iko ni ma awushu e do je o me mana ni wala wude ta maro mim ne bodo na ga ne tai na ba sona wona ga nta na ta ne su galoma don na ya ja iko kasa ni ba wushu ibe ji do ki tigala iko bi wusulan timia ko sebe ne ji ki tigala ibe wusulan do ta iba ga ta kuma ne bi tigaja yo soro na shishi baro do ba mu ne la iba fe bo kana shishi ba no bano ko kleti ban fiu ani ta sono ala be jondo bla udi karaba uti son sono kumne be wole bar ko le do be tay alroni na kumne do ba ti mo ran mo la wara no fo jembe net ante mishali fo ndo ni mishali tama ko man to do amu fo to mishali anga antu do ami mishali kelen do orange mo le orange mo le bani mishali no nana se flight mishali fo do orange mo le mishali amu re do kuma galoman ya jan je pense ka kan ka serun kelen mo bi min kale qur'anere la mita dan kelen dan kaburu kono mati na mole ma ka kolon ti no kedro nere kan ga kenyere la yani imo kadam na dum to ma an ga zigala be na mi do so me ya fo ndum ne ko kasani ya wufu jendum a jendum do se flebe war ni tigala wala kadam no doni bi jala ma jendum shi ke fere kuma na ma ja bi ci moran mana o do ma ge se fla jare o ma ge jere la golo ma o ma ge parce que ni min kɛra o ye tiɲɛ a don i ye n wele ko karisa n ye min di ma a bɛ cogo di n ko karisa n ko ne nana n yɛrɛ na dɔn min na n ko tiɲɛna n k'a ka ɲi ne yɛrɛ y'a utiliser wusulan diɲɛ don o don ne y'a utiliser n bɛ fɛn sɔrɔ n kanubaga dɔ bɛ n wele a bɛ n sɔn n ka jurumani kɔrɔ dɔ tigi dɔ n yɛrɛ hakili tɛ min na dɔ bɛ n wele a bɛ n sɔn je pense que a fɔlɔ o yɛrɛ de n don n ka fɛn dɔ tun b'a la a bɛ kalo 3 4 bɔ sisan a ko n'a ye wari sɔrɔ a bɛ n ka juru sara don na n y'a wusu je pense que n y'a wusu 8 heures n bɔra n taara n ka cu la vers 14 heures ka taa don 15 heures la tigilamɔgɔ ye n wele a ma n sɔrɔ n y'a appelé n seginna k'a wele n ko karisa n kun ye ne wele a ko awɔ o se fila ko n k'i wele a ko i ka wari dɔ tun bɛ n na ko i hakili b'a la n ko awɔ a ko joli kun n ko wala n ko hakili t'a la a ko bɔn wali hakili bɛ min na ko nin wari hakɛya bɛ n ko mɛ n ko bɛɛ t'a kun sisan n ko bɔn min ci ma fɔlɔ karisa i b'o min a y'o ci a dɔ b'a ka wari la a ye bi tuguni a tilala ka dɔ b'a ka wari la bɛɛ kɛra orange money kelen na bon o kɔfɛ n y'a wusu diɲɛ don o don dɔ ye sɔn la n b'a fɔ diaspora bɛɛ lajɛlen mali kɔnɔ mali kɔ kan ne yɛrɛ de y'a ta a y'a diyan a ka gɛlɛn ne ka témoignage kɛ mori ka fɛn na nkalon kan a y'a diyan n y'a nɔ ye fɛnɛ diɲɛ don o don n y'a wari fɔ a y'a fɔ n cogo min a kɛra ten n b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka wusulan ta fɛn kuma dɔ ne nin bɛ taa fɔ inshallah problème foyi t'a la se fila o ye ta ye an bɛ dugawu kɛ i ka nin kumakan in a diyara ne ye kosɛbɛ parce que fɛn dɔw bɛ yen olu ka fusa an tɛna k'a fɔ an bɛ bɔ ten ka kuma ten se fila f'a ka sɔrɔ an bɛ kisɛ kan an bɛ mun kɛ ka di mɔgɔw a bɛ kɛ ka di minnu ma a k'olu mago dilan se fila e fana kunna ka wuli parce que e de y'an labɔ k'an jira u la kuma diɲɛ ko dɔ ye diɲɛ mɔgɔ tɛ da ko la ten kosɛbɛ kamera bɛ k'a ta i y'a min jan a kun tɛ ta a kun tɛ ta a kun ka ca mais a filɛ a y'a jan don ka mana nin kɔnɔ a kun ka ca k'a yira ko diɲɛ bɛɛ la n tɛ nkalontigɛ la n ye n ka segi de gɛrɛ la a kun b'a kɔnɔ wusulan dira n ma don min o y'a sɔrɔ a tɛ nin bara ɲɔgɔn ma y'a jan ka to nin mana nin kɔnɔ n y'a essayé utilisation nin dɔ b'a la fo ka se nin degré ma o de y'a to n y'a labɔ k'a ta parce que a kana kɛ dɔ kɔnɔ ko labɛnnen don a filɛ fo ka n san tɛ nkalon da mori la n'i y'a da mori la morikɛ kan ka tigɛ ne la ne yɛrɛ kan ka tigɛ n yɛrɛ y'a yan n'ale cɛ o la nin kɛra nin wusulan nkalon t'a la a y'a fɔ n ye cogo min a kɛra ten a y'a fɔ n ye cogo min a kɛra ten mɔgɔ mɔgɔ fɛnɛ mɔgɔ b'i garisɛgɛ la ni mɔgɔ b'i ka wari sɔrɔ diɲɛ don o don ni ka daraja ni relation sɔrɔ diɲɛ don o don a ta i ka wusu k'i bala la n'i bala la i b'i sago sɔrɔ tuma walawala bɛɛ da ka sa alhamdulillah se fila ni wusulan in nin ye an ka nɔnsi wusulan de ye nɔnsi nafolo ni an ka nɔnsi nafolo wusulan de ye bon nin y'a wusulan jalan ye fɔlɔ n'an y'a complète la cɛ o cɛ ye
ina anda dilan n'ala sɔnna sefu la a bɛɛ kɔni ye ta de n'a y'a dilan cɛ o cɛ sefu la wallahi a bɛ kabako de y'a ɲɛna gɛrɛsɛgɛ la dawula la bonya na kɔrɔta la sefu la n'a y'a sɔrɔ i bɛ nafolo ko kɔnɔ i b'a fɔ ko jaa k'i kun b'a daminɛ n'a y'a sɔrɔ i kun t'a kɔnɔ i bɛna dɔn ko jaa ko nafolo ko baara mun bɛ fɔ ko tiɲɛ don ko siga t'a la n'a y'a sɔrɔ mun yɛrɛ ma deli ka don a la fɔlɔ o bɛna nege minɛ o bɛ don a la sefu la nin fɛn ninnu ye fɛn kabakomaw de ye an ma bɔ k'a fɔ an b'an sigi réseau ka kuma ten n'i y'a kɛ ten sefu la a ti mɛn a ma dabɔ o kama an y'a dabɔ ka bɔ ni tiɲɛ dɔw de ye pour que mɔgɔw k'a ye ni mun sera ka d'a la k'i y'a lajɛ ala bɛ sɔn i b'i sago sɔrɔ ne kɔni y'a lajɛ tiɲɛ don n'ala sɔnna a ma mais kuma sisan maa min bɛ fɛ ka a den kelen de bɛ hadamaden mɔgɔ ɲɛ wa ne bɛ bala la sefu la nin den kelen ne b'a fɛ n'a ka di ye ni lɔgɔti boîte fa wusulan b'i bolo taa ɲagami a ma a b'i mago dilan lɔgɔti boîte n'o fa wusulan b'i bolo wusulan qualité wɛrɛ la ni ni ta dɔrɔn i b'o ɲagami a la i b'a ɲagami hali muso ka wusulan lamini na i ka taa ɲagami a ma sefu la n'ala sɔnna a ma i tɛ ne jɔyɔrɔ ye i bɛ ala jɔyɔrɔ ye e jɔyɔrɔ tɛ ala ta b'i ye parce que nɔgɔ t'a la ala yɛrɛ ka na da bɛ kɛ inshallah tɛ mɔgɔ a faamuya k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ka wusulan ta sefu la yɛrɛ y'a essayer n ye ɲɔgɔnya lafiya bɛɛ lajɛlen ka n'a ta n'ala ka jɛ an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kɛ jaabi ba kelen b'a fɔ dɔn an y'a fɔ cogo min a diyara n ye kuma n'an bɔr'o la cɛya bana kelen bɛ ka maa min sɛgɛn alhamdulillah sefu la cɛya bana kɛmɛ ka mɔgɔ minnu sɛgɛn an kɛmɛ ka fura kɛrɛnkɛrɛnlen dilan olu ye nin fura fɛn fɛn filɛ nin ye sefu la ninnu kɔni ye a tɛ maga de a tɛ maga nin mun filɛ nin ye sefu la alhamdulillah ni ne b'a fɔ diasporaw minnu bɛ mali kɔnɔ yan minnu bɛ mali kɔ kan sefu la su fɛ n'a y'a sɔrɔ ko b'i hakili la dɔrɔn ni hakɛ ta dɔrɔn an bɛ réseau ka tiɲɛ dɔn mais kumaw n'a fɔ parce que ni fura ninnu bɛ fɔ f'a ka fɔ k'a walawala ne ko b'i kɔnɔ wala o de b'a to olu fana b'a faamuya u bɛ nafa sɔrɔ n'a ye hakɛto bɛ kuma ninnu kɛrɛfɛ sefu la ni hakɛ ta i k'a kɛ tasuma na ni furulen mankan de b'i bolo a k'o la ni wusulan bɛrɛ b'i bolo k'i bɛ se ka tasuma kan bila a kɔnɔ o bila a kɔnɔ i k'a k'o la ou bien n'a sɔrɔ wusulan bɛrɛ kuranama in de don a k'a la ni forokiyani b'i bolo dɔrɔn a k'a la k'i jɔ a kɔnɔ sefu la tarawele ka y'a forokiyani dɔn ka bɔ yen a kɛ ten dɔrɔn sefu la tana mun bɛ n ka nin fura in na o ye ji de ye ji tɛ s'a ma i kelen kɔfɛ k'a wusu i kan ka baara mun kɛ i b'o de kɛ i kana don ɲɛgɛn na k'a fɔ i bɛ taa hali jalaminɛ kɛ bilen n'a sɔrɔ i kan ka fɛn o fɛn kɛ ɲɛgɛn nata position na o bɛɛ kɛ fɔlɔ i k'i nettoyer ka ji bɛɛ b'i fari la i ka sɔrɔ ka n'ale wusu sefu la n'i ma miniti 20 kɛ ni dugu jɛra k'a fɔ ko tu siɲɛ kelen na ni wusuko kelen na premier coup n'i y'a kɛ su filanan ka wusu su filanan ne ta mɔgɔ si t'a fɛ k'e k'a to yen k'e k'a wusu di to yen i tɛ se ka su sabanan kɛ bilahi ni kuranɛ kɛ i tɛ se ka su sabanan wusu parce que i yɛrɛ b'a dɔn hali i taamatɔ sen bɛ kɛ 3 sefu la ale mun filɛ nin ye hadamaden ka dinakelen o dinakelen ale bɛ don i fɛ i bɛ fiɲɛ samani min kɛ k'a bila n'i y'a wusu dinakelen o dinakelen ale bɛ don i fɛ n'ala ka diɲɛ sefu la nin ye fura ye dɛ nin wusulan de don a tɛ mugan a tɛ kɛ ji la a tɛ kɛ naji la a tɛ kɛ foyi la a bɛ wusu de mais tana mun b'a la o de ye i kana ji kɛ k'i utiliser ale wusulen kɔfɛ a banna mais n'i y'o n filɛ k'o wusu ko 2 min fɔ i y'a wusu su in na sini su k'a wusu kalo 1 bila mais ni kɔmuso sɔmina k'a fɔ k'i bɛ i ye nin de wusu ka sɔrɔ ka kow kɛ n'a y'a ye kɔfɛ t'a ye dɛ a ye sefu la a bɛ kabako d'a kan dɛ nin kɔrɔ de a tɛ maga a faamuna a tɛ maga bɛɛ lajɛlen k'a ɲini ko n'i y'a wusu n'i y'a wusu i tɛ don ɲɛgɛn na tuguni n'i tɛmɛna wusuko 3 kan i sen bɛ kɛ 3 n'i sen ka kɛ 3 i bɛ da 2 ala to kɔmuso ka bɔ a kalama n'an bɔr'o kalama nu alhamdulillah sefu la nin kɔni an ye nin jira ka kɔrɔ a bɛɛ ye kabako de ye minnu dan tɛ minnu na nin mun filɛ nin ye nin fana ye tabo 3 de ye par exemple n'i y'a dun su in na naji la soit i y'a dun dibisogo de la ou bien i y'a dun jikalan na ou bien i y'a kɛ nin na ou bien i y'a jalan mugan n'i y'a ta su in na sini su k'a ta sinikɛnɛ su k'a ta sefu la o ye kabako ye dɛ hali n'i tora ka i jɔ ni fiɲɛ y'i fili cogo dɔ la a bɛ kɛ baara ye parce que ale yɛrɛ fɛn dɔ de b'ale la
ni i y'ale yɛrɛ dungo 3 yɛrɛ kɛ sen fila a ka gɛlɛ ka se ka muso yɛrɛ yɛlɛmatɔ cogo dɔ la fini kɔnɔ a b'i sɛgɛn fɛn minnu don fɛn dagabanaw don quoi dabɔlen don a kama quoi sen fila et puis an ka yiri gɛrɛgɛrɛ don ni kɔgɔfin tɛ diɲɛ produit si tɛ ko bɛ nin na ni kɔgɔfin tɛ diɲɛ produit si tɛ ko b'a la an ti bɔ ka fura ɲagami foyi la ka di anw t'an yɛrɛ janfa fura yiri gɛrɛgɛrɛ de don ni mɔgɔ min y'a sɔrɔ a yi jacogo la a lajɛ ten yiri gɛrɛgɛrɛ de don sen fila n'i y'a mugan su 3 ka da ɲɔgɔn kan wallahi i b'a dɔn ko bɛ sigi wallahi i b'a dɔn ko ala ye kabako kɛ jiri la n'ala sɔnna alhamdulillah sen fila nin kɔni nin kɔni ye ko den kɛra denbaw sago ye denbaw sago ye nin mun filɛ nin ye i bɛ nin bɛɛ de yɛlɛma hawaji bitɔn kɔnɔ k'a bɛɛ kɛ hawaji bitɔn lankolon kɔnɔ o tuma i bɛ tondigi ɲini butoli 4 k'a bɛɛ k'a kan n'i y'a bɛɛ k'a kan i b'a bila kasi ni dugu jɛra an ka kafin bɔli ninnu ka bon ɲɔgɔn ye belebeleba b'a la hakɛlamani b'a la bon i b'a kɛ hakɛlamani ye i b'o ɲɛ kelen min o ɲɛ kelen minnen kɔfɛ i b'a kɛ verre ɲɛ kelen sɔgɔma verre ɲɛ kelen sufɛ sen fila fɛnɛ i bɛ tile 3 sɔrɔ nin ka yɔrɔ o yɔrɔ a bɛ kɛ kabako ye dɛ a bɛ kɛ ni mɔgɔ y'a ta ni jigiya t'i ye i laban i b'i yɛrɛ malo dɛ a bɛ kɛ baara ye dɛ n'i ye nin ta ka tile 3 sɔrɔ ka sɔrɔ jigiya foyi tɛ e ye wari t'i kunna fɛnɛ a bɛ sɔn ka kɛ baara ye a bɛ gɛlɛya sigi taa yɔrɔ ji la o y'a fɔ cogoya hakɛto bɛ kuma kɛrɛfɛ wala parce que furaw don f'an ka walawala nin y'a k'o ta cogo ye n'ala ka diɲɛ je pense que walawalali an ye siri tigɛlan fɔ ko tile 33 ni maa min y'a ta n'a ma nɔ a k'a fɔ n'an bɔr'o la an nana wusulan na ne yɛrɛ ye wusulan tɛsi kɛ a ɲana i y'a fɔ cogo min na a kɛra ten ne yɛrɛ bolo ne se fila ye maa wɛrɛ tɛ yɛrɛ o tɛ kelen an k'o yɛrɛ ne yɛrɛ b'o fɔ a kɛra ne bolo ten ani an nana cɛ a bana na i ko nin o ye tako 3 ye n'o kɛra bɛ don ma nin fɛnɛ bɛ kɛ awajibi dɔn na ni maa min bɛ fɛ siɲɛ 3 ka duba sa k'i fɛn dafa 3 la i bɛ da o kɔni ye k'i kɛ gede o ka jumadon dalilu alhamdulillah sen fila o fɛnɛ o ye kabako dɔ de y'an bolo mun ye nafoloko baara ye an bɛ mun kɛ mɔgɔw ye san kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma par exemple parce que depuis juma su an bɛ baara ninnu kɛ an bɛ se ka mɔgɔ tɔgɔ t'a la ka jate kɛ mɔgɔ 12 soit mɔgɔ 22 mais n'an b'a baara kɛ waati min na an b'a kɛ k'a sɔrɔ kalo tɛ dibi la o jate ta an bɛ baara in kɛ juma su ka na juma tile fɛ ka baara in tɔ kɛ ni n ka cɛdenw b'a kɛ n'an tilala sen fila i kan ka ko mun na koko 1 pewu i bɛ ko o de la sen fila a bɛ fɔ o de ma ko dondala sɛbɛn yɔrɔ u b'a fɔ ko den ka dondala sɛbɛn ye bangebaa de o ye tiɲɛ siga fosi t'a la mais ni ala ka dondala sɛbɛn de ye a ka jɔn ne ye a ti wuli sen fila bilahi i bɛ don da de la i bɛ don da la e bɛ don da la f'i bɛ maa wɛrɛ don da la bilahi k'a ta i bɛ nin ko don min na tile 41 o kɔfɛ cɛ 100 balo ala tɛ sɔn i ka dɛsɛ a la bilen i bɛ nin ko don min na tile 40 o kolen kɔfɛ parce que i b'a ko don min na an b'o tile 1 ta ka fara kan tile 41 o kolen kɔfɛ ala tɛ sɔn i ka dɛsɛ cɛ 100 balo la bilen parce que o y'a daminɛ ne de ye nin ye gidoba dɔ de ye n ye mun fɔ n bɛ profiter k'a fɔ n bɛ dugawu kɛ hali an ka faamaw ye sira min fɛ o ye n ka jumasu baara in de ye sen fila kabako bɛ n bolo o ko in kɔnɔ kosɛbɛ jumasu baara nafoloko b'a kɔnɔ ko wɛrɛw b'a kɔnɔ don dɔ la i bɛna bɔ n'o ye ko fɔ mais nin y'a nafoloko baara in ye n'an y'ale kɛ cɛ o cɛ ye k'a ta su fɛ ka na tile fɛ ka sɔrɔ k'a labɛn kɛ nin cogo la k'a d'i ma an bɛ koko 1 pewu dɔrɔn de d'i ma o ye ala ka dondala sɛbɛn dilannen ka d'i ma ka fara bangebaaw ka dondala sɛbɛn kan parce que ala t'a tɛ wuli fiyewu o bɛ kɛ de quoi ala kalenkan don o bɛ kɛ o ye ala yɛrɛ kalenkan non o ye ala kalenkan o tɛ falen o bɛ kɛ sen fila o tɛ yɛlɛma fiyewu o bɛ kɛ surtout ni mɔgɔ min sera k'an ka jumadonyaw sɔrɔ yan alhamdulilayi kabako o sɔrɔ anw fɛ yan nin ko ninnu kɔnɔna na kabako de b'o la
ala ka jɛ mais mɔgɔ min jamana ko fa se ka baro de a bɛ baara olu ye parce que ne y'a f'i ye an bɛ se ka mɔgɔ ta la mɔgɔ 12 mɔgɔ 22 ka jɔ o yɔrɔ la ka baara kɛ ka juma o juma an ta kɛ juma o juma an b'a kɛ farafin kalo jate dɔw de kɔnɔ ka sɔrɔ kalo ti dibi la an b'a kɛ o kɔnɔ an b'o fɔ k'o perepere latigɛ an b'a kɛ ka sɔrɔ kalo ti dibi la mais a labɛn de bɛ kɛ yan'a ɲɛ ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka don a ko cadre kɔnɔ a labɛn bɛ kɛ yan'a ɲɛ mun ta ye papier ko ye o ko b'a kɔnɔ mun n'a nafolo ko lama tɛ kelen n'a ka di ye n'i ko n bɛ papier ko b'o la n b'a nafolo ko lama na nin bɛɛ b'a ko kɔnɔ n'a fɔ minnu ta ye papier ko ye o ko bɛ na a ko kɔnɔna na papier ko gɛlɛya bɛ maa minnu kan an b'olu ka jate ta dɔw yɛrɛ bɛ se ka na n'a hami caman mɛ an tɛ hami kɔni ta ka tɛmɛ hami 3 kan i ka ko kɔnɔ mɔgɔ kelen hami 3 ɲɔgɔn an tɛ ka tɛmɛ o kan an b'o de ta i ka ko kɔnɔ k'i ka ko baara kɛ n'ale ye dimanche parce que n ka mɔgɔ bɛ jɛ ka baara kɛ o ye kelen ye bon ani mɔgɔ minnu bɛ yen ni degun wɛrɛ b'olu kan i n'a fɔ banako soit musoko soit ko wɛrɛw ka fara nafoloko kan an b'o kow fana ta olu don a kɔnɔna na donc ni dugu jɛra an bɛna an ka juma tile baara kɛ n'a ko ŋaniya ye a n'a baara kɛcogo ye baara kɛcogo de bɛ an bolo donc o kɔfɛ an kan ka laɲini minnu kɛ an b'olu bɛɛ lajɛlen ka hali n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ kɔfɛ o kelen de don an kan ka mun bila ka taa d'i ma an b'o bila ka taa bon mɔgɔ minnu bɛ yen ni fɛn ma teli ka olu lasɔrɔ kɛcogo de b'o la parce que an bɛ mɔgɔ kelen kelen bɛɛ lajɛlen tɔgɔ ta ani ka musokɔrɔba an kan ka jate minnu bɔ an b'olu jatew bɔ dɔnni kɔnɔna na an kan ka baara minnu kɛ ka saraka minnu bɔ an b'o saraka bɔ an bɛ tila ka dati d'i ma i kan ka fɛn mun ye i b'o ye i y'a faamuya sabula kuma dɔ la o baara in kɛli o ka nɔgɔ anw bolo hali ka sama bila ka taa di mɔgɔ ma parce que samako filɛ nin kuma dɔw mɔgɔw bɛ sɛgɛn a nɔfɛ sira la kojugu mais nin baara ninnu ye direct de ye a bɛ fɔ fɛn minnu ma ko direct c'est à dire la hijaba bayna Allahi ila al-hijaba hijabu tɛ nin ko ninnu ni ala cɛ fo dɔw jaabi dɔrɔn parce que laɲini minnu b'a kɔnɔ n'i y'olu kɛ dɔrɔn ala yɛrɛ kalenkan don n'i ye nin kɛ n bɛ nin kɛ o de don donc ninnu bɛ ta dɔrɔn ni mɔgɔ ka jate bɔra k'a fɔ a bɛ se ka kɛ e dɔrɔn baara banna a bɛ kɛ mais ye mun fɔ an t'a ta ka tɛmɛ kan mɔgɔ 12 mɔgɔ 22 o y'an jɔyɔrɔ ye ale kɔnɔna na mais waati yɛrɛ dɔ bɛ ka an sɛnsɛn ka gɛrɛ n'o sera ko in ka jugu o kɔnɔna na ka tɛmɛ a tɔ bɛɛ kan n'o ye sunkalo ye parce que waati a ko wɛrɛw bɛ yen an b'olu don a ko kɔnɔ ka fara a ko kan o wɛrɛ o fanga ka bon a la kojugu n'o waatiw sera o bɛ na mais an bɛ mun na an bɛ kuma n'o ye fɔlɔ n'o ye nin n'ala ka jɛ inshallah a faamuna kuma a diyara n ye n b'a dɔn an bolila fɛn caman kan k'a fɔ bɛɛ lajɛlen jumadon ta i ko maa ŋaniya saba a ju saba o bɛ se ka don a kɔnɔ jɔn bɛ fɛ k'a don a kɔnɔna la ko daminɛ mɔgɔ 12 ka n'a maa 22 a tɛ tɛmɛ o kan an ti mɔgɔ ta kalo kɔnɔ ka tɛmɛ o kan ale la kalo de a bɛ kɛ kalo an b'a kɛ fana ka sɔrɔ kalo ti dibi la kalo daminɛ i n'a fɔ kalo juma fɔlɔw la ka taa kalo ti dibi la waati min na an b'a kɛ o kɔnɔna de la ka taa tile kelen fo ka taa se tile 14 ma o bɛɛ bɛ kalo sɔrɔ jɛya la ka taa se fo tile 15 yɔrɔ ninnu ma donc an b'a kɛ o kɔnɔna na mais n'an y'o tɛmɛ ka taa se tile 20 ni kɔw ma bon an bɛ jate de ta o kɔnɔna na mɔgɔw bɛ commencer an bɛ se ka commencer ka mɔgɔw ka jate de ta pour que ka préparation kura kɛ mais an tɛ mɔgɔ ta k'a fɔ k'an b'a f'i ye i n'a fɔ nata an bɛna kɛ ka kalo to dibi la parce que dɔw bɛ yen n'i ye layidu d'u ma nin ko ninnu na sisan n'u ye wari bila ka na tile 3 dɔrɔn wele daminɛ a kɛra de ka sɔrɔ o fɛn tɛ n'an y'a fɔ k'a walawala ta mɔgɔw b'a faamuya k'a dɔn fɛn sugu min don n'ala ka jɛ a diyara n ye kuma i ka kuma laban émission kɔnɔna la alhamdulillah ni kuma laban tɛ dɔwɛrɛ ka n ka diaspora ninnu fo olu minnu sɛgɛnnen don n'u bɛ abonné k'an lajɛ waati bɛɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu bɛ Mali kɔ kan ka tila ka dugawu caman k'u ye haminako minnu b'u la ala de ye haminako ninnu bɛɛ dilanbaa ye wa ala de b'a bɛɛ wuli a bɛ an yɛrɛw la koyi i n'a fɔ a b'u la cogo min na mais ala ye dɔ bila dɔ place la o kɛ ko dɔ ye a n'ale yɛrɛ cɛ parce que ala yɛrɛ ko fad'ullah wa antum muqinuna bil ijaba a ye ala wele k'a sɔrɔ a y'u danganiya ma k'a fɔ ala b'aw jaabi donc anw yɛrɛ bɛ ka fɛn minnu kɛ an b'a dɔn ala kalenkan don wa n'an y'a kɛ fɛnɛ an b'a dɔn ala b'an jaabi donc anw bɛ ala wele de kɛ olu ni ala cɛ n'o do jaabi n'o danganiyaw ye ani an yɛrɛ bɔra maa minnu na olu fɛnɛ ma juguman minnu kɛ olu jira ala la a n'a y'u dulon mɛn kira n'a ka bɔnna sanima minnu na k'o fɛnɛ k'an dulon olu la ka k'o jira ala la ni ala yɛrɛ tɔgɔ sanimaw ye a n'a kalenkaw ye ka dalu jɔ a yɛrɛ kan parce que a tɛ se k'a fali dɔwɛrɛ la n'ala ka jɛ inshallah a faamuna kuma min fɔ k'an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ Mali kɔ kan fɛn fɛn kun ɲɛ b'an na nin sanga ni nin waati in na
ma fa bɛɛ lajɛlen an ka foli bɔ bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka région bɛɛ Ivoire an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen Burkina bɛ yen Sénégal an ka foli bɛ bɛɛ k'a fɔ an ka émission Mali de kɛnɛ la min ye Fayida kɛnɛ ye k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh a' k'an bɛn